An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye tarata ye bi tarata bɛnnen bɛ nansarasan kalo 8 uti kalo ye bi y'o tile 31 ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'o ye jɔminɛ kalo ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi y'o tile 22 ye jatira san kalo fɔlɔ don hijira san 1443 san do dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ kunungo o conseil islamique ɲɛmaaba Cherif Usmane Madani Haidara ale ye maa dɔ wuli ni k'u kunda ɲɔgɔn kan o ko kɛra cogo ɲuman kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na bi min ye Sofara marabolo la dugu min ko Fakala o dugu kofɔlen kɔni jadiwale tigilama olu gɛn o bɛɛ lajɛlen y'u ka dugu bila o ko kɛra cogo ɲuman kunnafoni ɲɛfɔli ko la Mopti dugudenw kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ k'olu ka yɔrɔw kɔni bɛ ka minɛ ni k'a di waritigi dɔ ma n'o ye station yara tigi ye o ko kɛra cogo ɲuman kunnafoni ɲɛfɔli ko la Siraman Kasara kɔni a ko cayalen bɛ an ka jamana kɔnɔna na o ko kɛra cogo ɲuman kunnafoni ɲɛfɔli kɛ la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na bi o conseil islamique maaw kunungo ye faraɲɔgɔnkan dɔ kɛ ka Mali diinɛ ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen wele ni ka sigikafɔ dɔ kɛ yaasa bɛn ni keleya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔna na o ko kɛra cogo ɲuman kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafonibaw kan ka lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ kunungo Cherif Usmane Madani Haidara n'o ye o conseil islamique ɲɛmaaba ye bi ale maa dɔw kɔni wuli n'o ye Mofa Haidara n'a ka délégation ye ni k'u kunda ɲɔnɔ marabolo kan taama ye kun tɛ dɔwɛrɛ u ni ɲɔnɔ dugutigilakaw fo ka taa se sifinakaw ma u bɛna taa sigikafɔ dɔ bolo la ni ka sigikafɔ in kɛ u mana bɛn min kan o kɔfɛ u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa jadiwale tigilamaw ka se dontolakaw ma u bɛ se ka sigikafɔ kɛ ni maa ninnu ɲɔgɔn cɛ cogo yaasa bɛn ani kelenya bɛ se ka sabati ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na wulikajɔ ni kun de ye nin ye an bɛ dugawu de kɛ ni hakilina min n'a talen filɛ nin ye an ka diinɛ ɲɛmaaw fɛ ni ɲɔgɔnna kelen de kun kɛlen n'u fɛ maa wɛrɛw donna sen kɔrɔ ni ka se k'a tiɲɛ an bɛ dugawu de kɛ ni dɔwɛrɛ sigila sen kan ala k'o kɛ badabada ye ni kunnafoni min n'a dilen filɛ nin ye ka kɛ ni karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ale ka kunnafoniw ye kunnafoni wɛrɛ mana bɔ a ko la Abdulaye Kulibali a bɛ n'o pereperatigɛ d'aw ma n'an bɔra ye sibiri tɛmɛlen na Sofara marabolo kɔnɔ dugu min n'a wele ko Fakala jadiwale tigilamaw kɔnɔ ye wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin o dugu kofɔlen nin ma dugu nin kɔnɔ u taara maa bɛɛ lajɛlen gɛn u bɛɛ lajɛlen taara ni k'u bololafɛnw to ni dugu kofɔlen nin na yaasa k'a pereperatigɛ d'a ma Amadu B Mayiga ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ni ale filɛ nin ye Sofara komini kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnma Fakala a yirala k'a fɔ o dugula mɔgɔ ninnu maajugu n'o ye walejugu kɛbaaw ye i ka dɔn k'a fɔ olu taara cun ka dugu kɔnɔna na n'o kɛra fɛn ye min a degun a barika bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ bari ka da kan u y'a ɲini u fɛ k'olu tɛ maa fa nka bɛɛ lajɛlen de ka taa ka dugu bila i mana kɛ maa sugu o sugu ye n'i bɛ dugu in de kɔnɔ i ka taa i ka dugu in de bila u kɛlen na ka ni maa ninnu gɛn u n'u bololafɛnw taara wa yalima u taara k'u bololafɛnw to de hali ni ko i b'i birin de ko i bɛ miseli de ta u b'a fɔ i ye ko petu bɛɛ lajɛlen de ka taa i tɛgɛlankolo bɛɛ kun bɛ cogo min na bɛɛ taara ten de i tɛgɛlankolo fo n'a kɛra buruburuni kun bɛ min pɔsi kɔnɔ n'o tɛ u taara de ten k'u ka bolola nafolow bɛɛ lajɛlen to yen k'u ka sumanw to yen k'u ka sanuw dogolenw ka taa k'a bɛɛ lajɛlen to yen u ka finiw ka minɛnw a bɛɛ lajɛlen de taara ka u to u bolo dugu in kɔnɔna na ni duguden ninnu gɛnnen ka bɔ u ka dugu kɔnɔna na u bɛ lahalaya jumɛn de la nin wagati nin na bi na an bɛ yɔrɔ min na olu kɔni ye senna taama de kɛ denmisɛn tɛ maakɔrɔ tɛ banabaatɔ tɛ kɛnɛbaatɔ kɛ olu ye kilo 7 ɲɔgɔnna taama de kɛ ka bɔ u ka dugu la ni o ye Dakaja ye ni ka taa Gejewel o ni Sofara cɛ o ye kilomɛtiri 5 ye olu bɛ yen o yɔrɔ in de la nin waati in na u bɛ yen nɔ u bɛ lahalaya ɲuman na yen nɔ wa ayiwa o kɔni bɛ ayiwa lahala cɛjugu bɛɛ lajɛlen de la yen nɔ tɔɔrɔ de b'u kan yen degun de b'u kan yen kɔngɔ de b'u la yen minɔgɔ de b'u la yen fɛɛrɛbɔbaliya de b'u la yen o yɔrɔnin kɔnɔna na bari ka d'a kan bololankolon de bɔr'u ka dugu la ka na foyi de t'u bolo foyi o de t'u bolo o tuma o kɔni bɛ ka si de ten ayiwa kɛnɛjalan de la sosow la kɔngɔ la minɔgɔ la o tuma o b'a yira k'a fɔ k'u bɛ lahala min kɔnɔna na o lahala a cɛ ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa ɲɛɲini foyi yɛrɛ ma k'a la ka bɔ an ka jamana
ɲɛmɔgɔw fɛ k'u magoɲɛ joona ayiwa ni balo ye walasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ a ko la cogo min na o kɔni ka lahala cogoya cɛ yɛrɛ la man ɲi. Ni tun bɛ tali kɛ Amadu B. Mayiga la a y'a fɔ cogo min na u ka lahalaya man ɲi hali ni y'a fɔ cogo mɛn i b'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ lahalaya ɲuman na jamana ɲɛmaaw u ka wulikajɔ ta yaasa ni maa min bɛ se ka segin ka t'u ka denbaya la cogoya min na n'an bɔra ye Mopti musolakaw ka fara cɛlakaw kan u kɔni bɔra ni wa nisɔngoya yira k'a fɔ ko kabini Musa Tarawele tile la k'olu balakaw k'u bɛ nakɔ dɔ sɛnɛ k'o yɔrɔ kofɔlen nin kɔni k'o minɛna ni k'o di maa dɔ ma an ka waritigi dɔ n'o ye station Yara tigi ye Bakɔrɔba Tarawele k'olu tɛ foyi ɲini olu ka yɔrɔ kɔnɔ a ka minɛ ka d'u ma u ka se u ka nakɔ sɛnɛ k'u ka denbaya balo cogoya mun na yaasa ka perelatigɛ d'a ma an ka maa dɔ ka sira lamɛn. Jogoy Jebu Jara. Somena an nana an ka jardin ko de la page kɔnɔ yan nɔ. Station baarakɛlan dɔ de y'an ka jardin mina. Jardin kabini o Musa Tarawele tile la jardin bɛ an ba ninnu bolo. Olu de y'a ɲaman n'a fɛn bɛɛ bɔ a la. Fo bi mɔgɔ wɛrɛw bɛna sigi k'u bɛna an ba ka jardin mina na a ma diya bɛ a ma diya sini parce que an b'a degun na ka fɛn mina fantanw bolo k'a di waritigiw ma an tɛ jɛn'a ye an tɛ jɛn'a ye sini an degunnen do bi ko an ka yɔrɔ to an bolo ko station Yara mɔgɔ de y'a kɛ Bakɔrɔba Tarawele. Ne tɔgɔ Mamadou Kaka Tamura ne bɛ bɔ Mopti quartier Tegiri yan sera yan an ka jamana ni fɛn mun y'a tiɲɛ o de nin dɔ b'a la musokɔrɔba ninnu jɔlen filɛ nin ye depuis aw ma wolo yɔrɔ nin b'u bolo yan u ye fɛn bɛɛ k'a la yiritu de bɛ yen olu de y'a bɛɛ tigɛ ka fɛn bɛɛ kɛ yɔrɔ b'u bolo u bɛ ka baara k'a la fo bi yɔrɔ sera nafama ma k'a minɛ k'a di waritigi ma a réalité an t'a dɔn maa min y'a minɛ k'a di waritigi ma an kɔni t'o dɔn mais an kɔni bɛ welewele de da an ka jamana ɲɛmaaw ye vraiment tɔɲɛli bɛ kɛ Moti yan n'a fɔra Moti yan basigi tɛ yan foyi tɛ yan an bɛ yan an bɛ k'a fɔ an b'an ka faamaw dɛmɛ o bɛɛ la u bɛ tila k'an tɔɲɛ tuguni an b'an dahirimɛw bɔ yɔrɔ min na u bɛ tila k'o minɛn na k'a di milliardaires ma hali bi u tɛ fa o tɛ se ka ɲɛ an bɛ welewele mun da u ka sabali an ka premier ministre ani an ka président de transition Assimi Goïta Sogɛl ko k'a la Mayiga an b'u wele nin yɔrɔ in na u ka yɔrɔ in lajɛ musokɔrɔba ninnu ye yɔrɔ in dilan cogo min na k'a fɔ ko yɔrɔ in kana laban tan ka minɛ k'a di waritigiw ma vraiment nin ko in kɛlen ka an zene fo k'a dan tɛmɛ se t'an ye se bɛ Ala de ye. Jamana faamaw ka tɔɲɔni ni nafolotigiw b'a la k'u tile kɛ fantanw na kabini anw denmisɛn ma an bɛ tugu an masaw kɔ u bɛ jardin baara nin yɔrɔ in na an bɛ tugu u kɔ fo kana se bi anw si bɛ yɔrɔ min an mɔdenw sera furu ye kana se o yɔrɔ la bi ko o yɔrɔ bɛ taa k'o di nafolotigiw ma ko parce que ko se t'anw ye wa se t'anw ye se tigi ala ye dɛ Alahu taala yɛrɛ ye tɔɲɔni haramuya yɛrɛ ma ko adamaden maa si kana si tɔɲɛ ni nafolotigiw y'u ta kɛ k'a fɔ ko se b'olu ye faamaw fana bɛ far'u kan u ɲɛ b'u la u bɛ ka tiɲɛni kɛ tɔɲɔni bɛ laban fɛn min na a tɛ dɔgɔ maa na dɛ walahi n bɛ n kale min kale ala la ni faamaw n'aw ma aw jɔ jɔyɔrɔ la jamana tɛ taa ɲini an ti bɔ nagasi in kɔnɔ dɛ n'i y'a ye an bɛ nagasi in kɔnɔ ta don o don kunko de b'an kan don o don an ti bɔ nɔgɔ la faamaw ka tɔɲɔni ani nafolotigiw ka tɔɲɔni fantanw sɛgɛnnen don tɔɲɔnikɛla kɔni bɛ laban yɔrɔ la Alahu taala de b'a dɔn. An b'a ɲini an ka Mopti gouverneur fɛ n'o ye colonel Abbas Dambele ye k'a fɔ tɔɲɔni mun bɛ ka kɛ dugu in na ale kan ka se ka jɔ an b'a ɲini a fɛ ale ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa fantanw ka se ka u ka hakɛ sɔrɔ sinon wallahi billahi talahi yɔrɔ o yɔrɔ minɛnen filɛ nin ye n'i y'a ye bakɔfɛla ninnu bɛ ka kɛ tan n'i y'a ye jadisiw yɛrɛ ka position bɛ ka diya population ye ka tɛmɛ an ka gouvernement kan c'est parce que tɔɲɔni jugu in dɔrɔn de don donc anw bolo fanga kura mun ni o nana bi k'a fɔ olu bɛ se ka fu siri ko in na u ko mun bɛ ka yɔrɔ in fɛn gɛrɛ an ka mɔgɔw sɔrɔ yan ko Bakɔrɔba Tarawele n'o ye station Yara ye anw ye convoitise kɛ an baw de ka jardin kan n'i bɛ convoitise kɛ i bɛ taa kɛ yɔrɔ mun ye aw ta de ye i tɛ n'a wali yɔrɔ la k'a kɛ. U y'an tɔɔrɔ wayi anw banabaatɔw ka yɔrɔ u y'a feere k'u b'a kɛ ekɔliso ye bi buuru ni namasaw ni sunkurubasow de filɛ a kɔnɔ ni maa ma kɛra jaadisiw fɛ walahi mago bɛ dilan ka tɛmɛ faamaw ta kan o kɔni mun de kɛra yan jaadisiw filɛ n'aw kɛlɛ la a ye taa wele anw minnu bɛ burusi kɔnɔ ko kɛra an ɲɛ bi ka tɛmɛ faamaw kan namaratɔ ninnu n'i ye kɛlɛ kɛ i ye jaadisiw wele min ta ye tiɲɛ baba karisa e ta ye tiɲɛ karisa e ta ye nkalon ye tiɲɛtigi ka tiɲɛ bɛ d'a ma nkalonitigi ka ta bɛ d'a ma mais aw ta ye n'u ye wari d'aw ma a b'a mɔsɔn k'a bila yen mun de kɛra n'a fɔra aw kɔmaw ka jaadisiw ka kanu ka tɛmɛ aw kan aw maloya t'aw la wa a ye maloya ala kama y'an tɔɔrɔ nin ye mun ye wari ye mun ye a ye taa bakɔ la in na sakɛ n'aw ye cɛw ye a ye bakɔ tigɛ a ti k'u faama sila ka taa bakɔfɛla in ta a ye taa a y'an tɔɔrɔ wayi an nakun ti dɔwɛrɛ an ni faamaw ko kuma ka hinɛ fantaw la yɛrɛ don ko o fɔ fantaw to yen nɔ u ye fantaw tɔɲɛ su fara tile kan an ti ni jaadisiw ye an ti ni faamaw ye an ti ni faamaw ye u y'an tɔɔrɔ koyi u k'a lajɛ yɛrɛ ka hinɛ fantaw la ka sabali yɛrɛ de ala ti tɔɲɛ b'a fɛ maa ma n'i k'i fantan tɔɲɛ walahi ala t'a juru to i la u k'u yɛrɛ lajɛ u yɛrɛ bɛ da cogo min na su fara tile kan don o don maa jugu de b'an kan olu mun ye faama ni fɛntigiw fana bi mɔgɔ fantaw kan u ka sabali ala yɛrɛ jati de kama koyi u ka fantaw to u ka lafiya an bɛ ɲini Bakɔrɔba Tarawele fɛ ani monsieur le maire u ka sabali u k'an ka hakɛ to an bolo an b'an ka hakɛ de ɲini u k'a to an bolo a ka taa yɔrɔ ɲini yɔrɔ min jɛlen don a bɛ se ka yɔrɔ min ɲini k'o kɛ n'a ta ye a k'o ta a ka fantanw ta t'u bolo fantanw mana sigi yɔrɔ o yɔrɔ la n'u ko k'u ye ɲɛsuma sɔrɔ bi kɔni faamaw bɛna k'u lawuli k'a
minɛ k'a di faama wɛrɛw ma waritigiw ma nafolotigiw ma k'a sɔrɔ fantanw min ɲɛna u b'u lawuli ka bɔ u bɛ taa to tɔrɔkɔtɔrɔkɔ la wɛrɛ la u b'u si bɛɛ kan de la lafiya tɛ nin tɔɲani ninnu dɔrɔn de kɛlen don ka jamana in bila sɛgɛn kɔnɔ an b'a ɲini u fɛ u ka sabali yɛrɛ don k'an jigi ala ye an jigi y'u fana ye u k'u jija u ka fantanw t'u ka lafiya. Ni tun bɛ tali kɛ Mopti dugudenw ka wuli ka jɔ y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ tɔɲani a bɛ se ka dabila cogoya min na ni ye hakɛ mɛnlen berekɛnɛ de b'a bolo ka na ala ka hakilina ɲuman d'a ma n'an bɔra ye juma tɛmɛlen jɛnɛkaw kɔni bɔra ni ka nisɔngoya taama kɛ k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen kɔni b'olu dala bi na ko ni jamana ɲɛmaaw ma wuli ka jɔ ta ni ka kɔfilɛ kɛ olu la ko a ko kɔni k'a dan tɛmɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ yaasa k'a pereperelatigɛ d'a ma Banjugu Kone ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An b'u sara fana mais aw ne b'u sara fana i ka fɛn bɛɛ ye maliyɛnw ni mais i nana k'i mana kɛlɛ kama yeyi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ jɛnɛmara tɔɔrɔ la dɛ Mali sigilen bɛ fɛn 3 de kan o ye fɛn 4 jumɛn ye Mali sigilen b'a kan n'o ye sɛnɛ ye sɛnɛ ti k'an fɛ tuguni n'o ye maninka ye maninka t'an fɛ tuguni n'o ye jago ye jago t'an fɛ tuguni n'o ye bagan mara ye bagan t'an fɛ tuguni dugu joli joli le minɛlen bɛ yan o kɔni an k'o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ cɛw yɛrɛ ma se ka bɔ muso bɛ se ka taa wa cɛw bɛ se ka bɔ yɔrɔ min muso bɛ se ka taa wa heyi jɛnɛmara an tɔɔrɔla jɛnɛmara an ɲanina jɛnɛmara an sɛgɛnna jɛnɛmara an hamina falatɔw cayala yatimɛdenw cayala muso firiyatɔw cayala jɛnɛmara la soni tile olu bɛ kasi wallahi ni donso y'a labɛn donsofini na ka n'a jɔ a bamuso ma n taatɔ filɛ Malibugu ala fɔ man di faamaw k'a lagi k'i kɔfilɛ an na a tɛ se ka taa sira tɛ o mais donso de bɛ yen su ani tile hali ni 500 la a tɛ se ka taa mun y'o kɛ n'u ye k'a bɛɛ b'o dɔn kɛ kɛlɛ tɛ wa min bɛ sira kan saya ni balon don mun bɛ se k'o nɔgɔya i bɛ taa o fila kan foyi tɛ se k'o nɔgɔya fo gouvernement ka wuli ka dɛmɛ an na fo gouvernement de ka wuli ka dɛmɛ an na gouvernement sigilen b'a ɲɛ b'a la Mali b'a la ka ci ɲɛ kale ala la n'u tɛmɛna Jɛnɛka don o don dugu min na k'i bɛ kafe min Bamakɔ palais la ala kan'o kɛ wa n'u tɛmɛna Jɛnɛka cɛ tɛ min Mali bɛɛ min bɛ se k'u kunbɛn n y'a fɔ n ma bɔ a la n tɛ bɔ a la fana an bɛ Jɛnɛkaw fo o la an bɛ jɛnɛmaraden bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka Mopti jamana fo ka Mopti région bɛɛ lajɛlen ka fo Masɛnɛ fo ka Fiɲɛmɔni tɔɔrɔ yɛrɛ min b'an kan bi o ye Fiɲɛmɔni nin ni tun bɛ tali kɛ jɛnɛka dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na ala ka bɛn ni basigi ni kelenya nati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye kununko siraban kasara dɔ kɔni kɛla Kulukoro sira la siraban kasara in kɔni nin kɛra dabali banko de mobili dɔ kɔni ale ye misi kɔni furan de misi 13 bɔɲɔgɔn a y'o bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na mun de bɛ ka nin siraban kasara ninnu cɛ an ka jamana kɔnɔna na jamanaden dɔw b'u hakilina di an ka dɔw lamɛn. Parce que n'i y'a ta k'a lajɛ très généralement caman bɛ boli bolifɛn na u tɛ code de gawurutu sɛgɛrɛ yɛrɛ dɔn quoi mɔgɔw kan k'a ɲini ka bolifɛn ɲini k'a ɲɛdɔn fɔlɔ excès de vitesse mɔgɔ caman bɛ excès de vitesse de ta sisan bon hali n'u pereselen don ni pereselen don cogo o cogo n'i taara dɔɔni dɔɔni i bɛ si se yɔrɔ la bɛɛ bɛ si se yɔrɔ la a bɛ accident dɔgɔya dɔɔni quoi. U kan ka mesure de ta ka panneau respecter code de la route bɛ yen nɔ donc hali ni moto boli tɛ quel qu'en soit mobile ou moto code de la route bɛ yen bon sira yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ i man ka boli ka tɛmɛ hakɛ dɔw kan quoi donc i b'o bɛɛ bila i kunna a ka ca ala fɛ n'i bɛ boli o position na ala b'i sauver yɔrɔ caman na quoi mais sariya tɛ yen an bɛ wuli dɔrɔn ka boli kɛ ten an yɛrɛ. On dirait mɔgɔw bɛ taa ka taa don polisi la n'importe comment u tɛ ɲininka foyi t'a la ten dɔrɔn baara tɛ yen polisi bɛ se k'an bɔ n bɛ taa don a la quoi o de bɛ ka sinon en général an yɛrɛ ka yɔrɔ min filɛ an filɛ yɔrɔ min na ne tɛ an ka sira nin ma nɔgɔn dɛ chaque vendredi magicien clair école ninnu bɛ na ka na kɛ moto ninnu ta ni manamana ko et puis ce qui m'étonne dans tout ça u tila bɛ trop polisiw bɛ tɛmɛ et puis foyi tɛ bɔ a la fɛnɛ a bɛɛ ka fisa f'i b'u wele k'a f'u ɲɛna k'a bɛ taa u yɛrɛ u tɛ se yɛrɛ a plus forte raison la kɛ bon hali n'u nana a bɛɛ y'a sɔrɔ fɛn minnu na ko kelen ye bon vraiment ni faamaw sera ka polisiw yɛrɛ surveiller de près vraiment o bɛ ɲɛ dɛ et puis ani gudɔrɔn nin fɛnɛ ka se ka gudɔrɔn dilan voiture route mɔgɔw k'u kɔ minɛ quoi ka wuli ka sira bin. Moto taxi ko yɛrɛ a kɔrɔ cɛ i b'a kana moto taxi dɔw bɛ yen nɔ bi ala y'u da u ta moto embarrassement dɔn olu bɔlen village kɔnɔ damanda la moto fɛ la ŋɛɲɛ kɔnɔ ka tila ka n'olu bila circulation na kuma la dɔ b'i bɔ k'i jan n'ala cɛ bɛ goudron bila u yɛrɛ pour que i ka se ka tɛmɛ donc faut que fo faamaw ka essayer ka ni kuma diyara n bɛ se ka n ko ale permis ko fara moto kan. hali n'u sera rond point na u ni eya bɛ don rond point kɔnɔ bon fo mɔgɔ de k'a dɔn sisan n'i sera rond point ma n kan ka ralenti ka taa dɔɔni dɔɔni hali ni mɔgɔw bɛ ka na sinamatigi bɛ ka na n'a bɛ ka sira ɲini ne y'a dɔn e bolimafɛntigi ye i bɛ se ka sira d'a ma i b'i jɔ n'i b'i jɔ i bɛ signalement kɛ tɔw la mais dɔw yɛrɛ de bɛ yen quoi olu ye gɛrɛgɛrɛla mɔgɔw de quoi. ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na n'an bɛ fɛ ka se joona an ka taa dɔɔni dɔɔni ala ka hakilina ɲuman d'an ma n'an bɔra ye kɔsada in na furugufurugu dɔ kun donna diinɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɔni kɛra jɔrɔnakoba de an ka jamana kɔnɔna na kununko Sherifu Usman Madani Haidara ka fara Mamudu Digo kan u ye fara ɲɔgɔn ba dɔ kɛ au conseil islamique kɔnɔna na yaasa ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɛn ni keleya ko k'i ta la yen yaasa an ka jamana bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogoya mun na a kɛnɛ kan u ka kumalasela n'o ye Makiba ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn.
a ti tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan Haut Conseil siège la yan anw ye ɲɔgɔn ye on a dit que jamana bɛ crise dɔ kɔnɔ an bɛ ka taa cogo dɔ an obligé don ka position dɔ ta ka kuma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ yan'u ka se ɲɔgɔn ma tuma min na n'an wulila ka t'o contrat kɛ an ka président ye Seydou Sonoda Hadara a ko Imam Dicko fana ye ne wele a ko jamana bɛ cogo min kɔnɔ k'a bɛ fɛ k'an ka sigi dɔ kɛ Sebenikɔrɔ o sigi de kɛra sibiri don an taara sɔrɔ Imam Dicko a ye Bamakɔ famille fondatrice a y'olu démarché église catholique a ser'u ma église protestante a ser'u ma Seydou Sonoda Hadara ko k'a y'ale fana wele aw nana min na n'a ye min fɔ ne ɲɛna a bɛɛ ye kelen ye a y'a to an ka taa o sigi la an k'o lamɛn fɔlɔ ni min bɔr'o la n'an bɛ min kan an bɛ sɔrɔ k'o kɛ anw yɛrɛ bɔra Dicko ka sigi kalan o de senfɛ o la an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sebenikɔrɔ an y'a sɔrɔ anw nana ni hakilina min ye ale ye devant ta o la a mɛnna a ye bɛɛ démarché o y'a sɔrɔ anw fana ni o hakilina kelen Haut Conseil niveau la bureau national ye réunion k'o kan yan ka an ci ale yɛrɛ ma k'a fɔ an ka wuli k'o baaraw daminɛ tuma min na ni Imam Dicko ye an wele k'u fɔ an ɲɛna ale bi fɛ nin de ka kɛ an k'o la e filɛ k'o min kɛ ani min bɛ anw kɔnɔ a bɛɛ ye kelen ye an jɛra Haut Conseil siège de la k'a labɛn ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ani kelenya kɔnɔ silamɛya tendance bɛɛ b'a la chrétien tendance bɛɛ b'a la o tuma na k'a jira komaw la ko ɲɛmaw donnen don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mun kama Ala kama ani Mali ka kelenya kama différent minnu bɛ yen an k'olu bila parce que jugu b'an k'a yɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan u y'a dabɔ nin ne wele kama o ba ko an ka bi da ɲɔgɔn ye ka nin heure in da ɲɔgɔn ye cikan min b'u bolo walasa ka n'o lase jamanadenw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ko an ka ɲɔgɔn minɛ ka bɔ kuma na a ka kɛ kɛwale ye an ka fitininw bila an ka ɲɛsin essentiel ma qui est le Mali min bɛ ka tila an na dɔɔni dɔɔni. Ni tun ye Magiba ka seereya ye o kɔfɛ Mamudu Dicko ye kuma ta ale ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ala tanu ka barika da Ala ye ka sali Alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam muranga ye kuma min d'a kan ko in bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan n'o hakilina kelen ye dibi tɛ ko in na laɲini wɛrɛ tɛ ko in na foyi tɛ yen min bɛ ko in jukɔrɔ min b'a la o de ye jamana in bɛ lahalaya min na bi a bɛ a b'a wajibiya anw kan ka wajibiya jamanaden bɛɛ lajɛlen kan bi an ka wuli ka jɔ k'an jigi kɛ Ala ye o kɔfɛ an yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ ne y'a fɔ n burankɛ ye ani n dɔgɔkɛ a Sherif président ne ko a ma ko nin wulili in ye anw ma wajibi ye jamanaden bɛɛ lajɛlen anw fila an tɛ mɔgɔ si ni jamanadenya cɛ an tɛ mɔgɔw ni yɛrɛ woloya cɛ nka Ala ye fɛn dɔ k'an ye a bɛ wajibi an kan an ka wuli ne y'o f'a ye n ko ne nana Bamakɔ hali jatigila tun tɛ na n'i ye don ye ko jamana o diinɛ kuntigiya n'a ɲɛmɔgɔya a bɛ e de bolo o jamana kelen in na n'i kumana mɔgɔ miliyɔn b'i laminɛ ne bɛ cogo min na ale de di anw ka sigi o jamana ye o bɛ bin anw tɛ fɛn f'o la an tɛ fɛn k'o la ko hɔrɔnya tɛ sɔn o ma danbɛmaya tɛ sɔn o ma ne ka damira t'a to ko n ka sigi ka nin lajɛ ten an ma foyi ɲɛɲini ayi n ko a bɛ wajibiya ne kan a bɛ wajibiya e kan anw ka wuli ka se mɔgɔw ma anw ka wuli ka jamanadenw wele o tuma welewele ma da de don diinɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin jamana in den bɛɛ lajɛlen ma siya ma bɔ siya la kabila ma bɔ kabila la diinɛ ma bɔ diinɛ na yɔrɔ ma bɔ yɔrɔ la jamanaden bɛɛ lajɛlen de ko don k'a jira bɛɛ lajɛlen na ko don tuma sera a sera sa an yɛrɛ dama an ka ko in lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ joli caman bɔnna ɲɛji caman kɛra dugu caman cira fɛn caman kɛra jamana in na bi min b'a to an ma kan ka sɔn abada ka sigi ten foyi tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ jamana in kɔnɔ min ni sigi ka fɔ tɛ se k'a ban jamana in an ye fɛn dɔ sɔrɔ a tɛ yɔrɔ si diinɛw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ kabilaw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ siyaw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ an bara yan diinɛ bɛɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ni e t'a la i bɛ taa sɔrɔ i balima dɔ b'a la Ala y'o kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni Ala y'o d'an ma an kan k'o de fara ɲɔgɔn kan bi k'o kɛ atu ye k'a kɛ ka jamana in ka siriso kɛ o de ye ka wuli an yɛrɛ ye diɲɛ k'a dɔn an yɛrɛ mago b'an yɛrɛ an yɛrɛ mago b'an ka jamana ma welewele ma da don ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma siya ma bɔ siya la a bɛɛ de ko don bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko anw de ye kelen ye kɛlɛ bɛ se ka kɛ maaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ nka a tɛ ban o tɛ hakilimaya ye. Ni tun bɛ tali kɛ Mamudu Dicko ka seereya la a kɛnɛ kan Sherif Usumani Madani Hayidara ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Asilamɛw an bɛ Ala fo ka Ala barika da ka Ala wale ɲuman dɔn bi an bɛ Haut Conseil islamique la yan ani Haut Conseil baarakɛlaw ani kerecɛnso fila ka fara an kɔrɔkɛ kan ani an karamɔgɔ n'o ye Cheikh Mamudu Dicko ani silamɛ bɛɛ lajɛlen an farala ɲɔgɔn kan ka hakilila dɔw di ɲɔgɔn ma jamana in a bɛ cogo min na bi
diinɛ mɔgɔw olu man ka sigi f'u ka wuli k'u seko kɛ o de y'u ka masuuliya ye lahara ala b'u ɲininka ni degun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali duw kɔnɔ a wajibiyalen bɛ diinɛ mɔgɔw de ka wuli ka jɔ degun in ka se ka bɔ yen jango degun min ni a ti du kɔnɔ f'a bi jamana yɛrɛ de kɔnɔ an bɛɛ kungo don a man ka diinɛ mɔgɔw sigilen ka to a bɛ wajibi u ka diinɛ b'u wajibiya u ka se ka bɛn ɲini u sigiyɔrɔw la lafiya bɛ se ka don cogo min na mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogo min na sabu ka d'a ka fitinɛ a man ɲi fitinɛ man ɲi kumana ɲininen don diinɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ i ka fitinɛ kunbɛn ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ kan jango yɛrɛ ka yɔrɔ o de la diinɛ mɔgɔw bɛɛ ye ɲɔgɔn ye k'a fɔ an kana sigi bi ka hakilila dɔw lase jamanadenw ma nka hakilila mana taa ka segin cogo o cogo a bɛ fɛn kelen dama de kɔnɔ malidenw mɔgɔ wɛrɛ tɛna mali dilan an yɛrɛ kɔ mɔgɔ bɛ se ka fara an kan nka dilanbaa wɛrɛ t'a la an yɛrɛ kɔ o kumana furuku an k'o bɔ a kɔnɔ a kɛra minnu bɛ fanga na bi a kɛra politiki mɔgɔw ye sigi ka kuma ka hakili ɲumanw jira ɲɔgɔn na ni sigi kɛra ka kuma kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni ala sɔnna faamu bi sɔrɔ ye ni tun bɛ tali kɛ Sherifu Usumani Madan Haidara la a y'a fɔ cogo min na ala ka hakilina ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma maa caman y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min n'a kɛra an ka diinɛ ɲɛmaaw fɛ ko nin bɛna kɛ sababu ye ka bɛn ni keleya k'a tɔ sinsin an ka jamana kɔnɔna na ala ka nin kɛ ɲɛtaa ko ye n'an bɔra ye Sumɛli Buwe Mayiga ale minɛlen kɔfɛ ŋunuŋunu kɔni kun cayalen bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Samnu Silima n'o ye kiiritigilamaw ka sulunalidolaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ŋunuŋunukan min kɔni bɛ senkɔrɔ u ye bataki bɔni k'a ci k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ kiiritigilamaw k'u b'u senkɔrɔma don ni baara in na k'u ka taa n'u ka baara ye ko foyi t'u ɲɛ foyi t'u kɔ a ɲɛma Musa Gindo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn jɛkulu tɔn fila Samnu Silima ye jateminɛ kɛ kuma caman bɛ k'a fɔ min ni tiɲɛ bɔ de tɛ kuma caman bɛ k'a fɔ min bɛ mɔgɔw funteni ka mɔgɔw funu ka kɛ ɲɔgɔn kan pour que k'o basigi kɛ u bɔra ni nin sɛbɛn ye k'a fɔ ko bɛɛ k'i hakili sigi ko an ka sariya bilalen tɛ mɔgɔ ye n'an b'a fɔ ma min aux ordres ko an ka sariya fana tɛ yan ka wolomali kɛ ko sariya tɛ yan ka mɔgɔw bagabaga tɛ an ka sariya so bɛ yan de ka mɔgɔw hakili sigi ni mɔgɔ min ye sariya sɔsɔ ka maliyɛnw bɛɛ hakili jigin ko kiiritigɛlaw olu tɛ sariya dilan sariya bɛ dilan debitew de fɛ o sariya mana dilan a bɛ kɛ komi an ka baarakɛminɛ i n'a fɔ sɛnɛkɛla ka baarakɛminɛ ye daba ni sari ye cogo min anw fana ka baarakɛminɛ ye sariya de ye o sariya kelen senfɛ an y'a faamu k'a fɔ ko wagati in na sariya baarakɛla dɔw n'u dɔnnen bɛ n'u ka baara ɲuman n'u ka fɛnw ye kɔlɔlɔ dɔ talen bɛ ka se olu ma ni o tɛ foyi ye ka bɔ ka farati ka kuma dɔw fɔ kuma minnu tilennen tɛ ka kuma dɔw fɔ min b'u yɛrɛ yira mun b'u yɛrɛ kungo kan fɔ k'a sɔrɔ min tɛ jama ta ye sɛndika fila ko k'u ma jɛ n'o ye u b'a fɔ tigiw ye k'u kɔlɔsi an bɛ sariya jamana de la n'i bɛ jɔyɔrɔ dɔ la kuma dɔw bɛ yen a man ɲi e da an ka sariya to sariya baarakɛlaw bolo k'a yira tuguni k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ k'a daminɛ minisiri la o k'a daminɛ perezidan la o même anw yɛrɛ kiiritigɛlaw n'i ye sariya sɔsɔ sariya de bɛ o ɲɛnabɔ ka tila k'a f'u ye tuguni an ka sariya tigɛba min bɛ so min bɛ sa n'a bɛ ma ko Cour suprême k'u hakili sigi ko mɔgɔ mɔden u k'u ka baara kɛ sariya kɔnɔ k'u ka baara kɛ hakilisigi kɔnɔ k'u ka baara kɛ n'a bɛ f'u ma min na tuguni ko digne et loyal magistrat ko o fana senfɛ an b'u kɔkɔrɔ k'u kɔkɔrɔma don mɔgɔ ye kɔlɔlɔ ta k'u sɛgɛrɛ min tɛ sariya kɔnɔ i b'o sariya jaabi o de kɛra nin sɛbɛn in bɔli kun ye o de y'an ka bɔli ye bi tuguni k'a ɲɛfɔ an ka todun kan na pour que an ka population bɛ se k'a faamu ko sariya bɛ ka baara kɛ cogo min o de ye communiqué in ka sira ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye u ka d'u ka tribunaliw la u ka d'u ka kiiritigɛlaw la u k'u hakili sigi baara bɛ k'a cogo la ni min ma ɲa fana o bɛ fɔ ni min ɲana o ka kɛ ni tun bɛ tali kɛ kiiritigɛlamɔgɔw ka lafasalikɛla ɲɛmaa dɔ la Musa Gindo a y'a fɔ cogo min na kiiri ka tigɛ cogo la yaasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na o hukumu kelen kɔnɔna na Buwe Mayiga minɛlen Adama Ben Jara n'ale ye CNT tɔnden dɔ ye ale y'a hakilina di an ka lamɛn an b'a daminɛ ka Mali juges fo u ka courage la barisabula kalo damadɔ maa kun tɛ se ka nin miiri Mali jamana kɔnɔ ko ni maa min y'a ta caw i k'a bila caw o de tun y'an ka wulikajɔ ye contre Ibrahim Boubacar Keita n'an y'o jaabi an bɛ tari fɔ tiɲɛ don Amadu Kufa ka ɲi ka jalaki Yari ka ɲi ka jalaki terroriste don nka maa min bɛ surasiw ka kɛlɛkɛminɛn musaka fana dun donc n'o ye terroriste financier ye mun fana ka ɲi ka da o tigilamɔgɔ kan du moment que mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko malidenw bɛ ka faga dugu bɛ ka kɛ tongo ye Mali ka marata ka dugukolo kan au même moment Mali ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ ka sɔn
ka o kɛlɛkɛ minɛnw santɔla o nafolo k'o tigɛ fila la dun donc anw bolo u ma hinɛ Mali la u ma miiri malidenw na o jɔyɔrɔba bɛ hali mɔgɔ minnu fatura la barisabula n'u kun ye kɛlɛkɛ minɛnw san cogo la a kun bɛ se ka kɛ sababu ye ka dugu ni niw kisi donc bakuruba la an ɲagarilen don mɔgɔ minnu kun y'u yɛrɛ kɛ intouchable ye jamana kɔnɔ n'an y'a ye ko bɛɛ bɛ ka bila sariya kelen minɛn kɔnɔ donc an b'a fɔ barabɔ à la justice malienne fermer les frontières et au suivant parce que a kaɲi ka kɛ nin kaɲi ka kɛ minɛliba daminɛlen ye an tɛ fɛ ka min yɛrɛ mɛn o de ye i b'a fɔ an ye fɔlɔ la Bakari Togolaw ni Adamaw ka kiri ye cogoya min na donc o wagatiw la su bɛ ka procès arrangélenw de kun don donc ensuite u bɛ taga u bɛ musaka dɔw di jamana bɛ to firile a disi kan wa e mana sonba kule minɛ k'a bila i bɛ nin kura de fiyɛ a la parce que a bɛ bɔ k'a fɔ de ko ale jabajiyalen don maa minnu fana don u bɛ fɛ tugun kana jamana sanfɛ lege jɔyɔrɔ fana minɛ n'o ye président de la république ye donc anw bolo i jɔlen tɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan n'i sigi a bɛ fɔ k'i taara so donc u ka ɲi ka décence yɛrɛ kun sɔrɔ ninnu maa ninnu k'u yɛrɛ dabɔ jamana ko la après 30 ans de pillage parce que ninnu ta bɔra vol la quoi ninnu kɛra pilleurs de ka jamana kɛsu kɔnɔ furan pewu u tɛ miiri u tɛ magari donc a ye secteur bɛɛ lajɛlen affecté ni maa o maa ma se ka corruption kɛlɛ i ka jamana tɛ se ka ɲɛtaga kuma fɔ la corruption est la mère de tous les maux donc an ɲɛ bɛ bi tamasiyɛn minnu bɛ yen n'o ye kiri ye état de droit an bɔra o de la kiri kuma b'an na pour que maaw ka ɲugun foroba nafolo la donc n'o kɛra an bɛ ka Mali kura min ɲini o bɛ sabati donc on dit bravo et au suivant. Ni tun bɛ tali kɛ Adama Jara Ben de Cerveau CNT tɔnden dɔ don a y'a fɔ cogo min na an bɛ kiri tigilamaw an b'u dɛmɛ nin ko in na jamana nafolo maa si kelen ta tɛ n'i y'a dun i b'a bɔ di n'an bɔra ye an ka jamana kalata ko kɔni a kuma cayalen bɛ a kun yirala k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa kalata ko labɛnnen bɛ ka bila ka février kalo tile 27 kɔnɔ san 2022 maa caman yira k'a fɔ ko kalata in k'a bɛ se ka kɛ maa caman yira k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ an ka maliden dɔ ka seereya lamɛn. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ Mali minɛlen don ni mɔgɔ minnu t'a kalama u k'u yɛrɛ sɔrɔ Mopti dɔrɔn ou bien u ka tɛmɛ Segu kan dɔrɔn ka se Ɲono u b'a dɔn bon dɔw ka tila Mali dannen don Bamako u b'u yɛrɛ nɛgɛ na dɛ n'i y'a mɛn kalata bɛ kɛ e bɛ se ka kalata kɛ ka sɔrɔ jamana minɛlen don sigiyɔrɔma 2 minɛlen don 2 t'an bolo kalata bɛ kɛ cogo di an k'a lajɛ mais kalata tɛ se ka kɛ cogo si ni basigi ma donc an ka gouvernement dɛmɛ ka fɛɛrɛw d'u ma ka fɛɛrɛw kan pour que basigi bɛ na ni basigi mana a damana na dɛ o t'an si k'a lajɛli ye donc élection en tant que basigi mana élection kuma ye yɛrɛ nɛgɛ de ye minnu bɛ k'a fɔ ko transition ko élection ka kɛ Mali t'olu ta ye minnu fɛnɛ kɔnna u yɛrɛ ma ka wuli k'a fɔ ko ka transition prolonger Mali t'olu ta ye Mali ye malidenw de ta ye an bɛ wagati min na camancɛ fanga de don wa jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ dankan min na dankan gɛlɛmanba don a waati man ka kɛ i n'a fɔ ni jamana bɛ waati normal kɔnɔ fanga ɲini ɲɔgɔn samasamaw bɛ kɛ cogo min a man ka kɛ o ye an kan k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw de bɛ ka faga watakunna an kan k'a dɔn ko mɔgɔw de dɛsɛlen bɛ ka t'u ka foro la dɔgɔfili mara la an kan k'a dɔn ko mɔgɔw de menancelen don sɔgɔ fɛ an kɔrɔ Sikaso mara la n'i bɛ fɛ ka fanga sɔrɔ i bɛ camancɛ fanga de dɛmɛ o ka ɲa n'o kɛra a bɛ dabila i bɛ fanga sɔrɔ donc camancɛ fanga fɛnɛ dan de b'a la komi a tɔgɔ bɛ fɔ cogo min dan de b'a la u k'u jija laɲini minnu taara dalakan minnu dira maliyɛnw ma ni Asimi Goïta yɛrɛ président de transition a y'a fɔ a ko ale nakun ye camancɛ fanga de ye wa dan de b'a la an bɛ dalakan de jateminɛ mun fɔra mais ni minnu dannen d'u yɛrɛ la pourquoi u bɛ siran kalafili ɲɛ ne ko yalima minnu bɛ k'a ɲini bi kalafili ka kɛ dati la dati min bɛ ka kɔfɔ olu dɔw dati sugandi wa an k'o ɲininkali fana kɛ mɔgɔw la est ce que anw minnu ko ko kalafili ka k'a dati la anw de ye dati sugandi wa dati in bɔra jɔnniw da o minnu bɛ fanga la bi a bɔr'u da olu tigiw tɛ se ka na k'u yɛrɛ dalakan sɔsɔ k'an k'an da de o kan a ka gɛlɛn. Ni tun bɛ tali kɛ maliden dɔw ka seereya la y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn da ka di jamana in na ala k'o sabati n'an bɔra ye walimani show n'o ye karate ye o ɲɔgɔndan baara dɔw tun bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na kari tɛmɛlen na u ye fara ɲɔgɔn kan kɛ Sogonin ka ballon terrain na ni k'u ka sɛbɛnfuraw kɔni di u ma a kɛnɛ kan an ɲininkali kɛ a ɲɛmaa dɔw la an k'u ka seereya lamɛn. Ne ye Abubakari Bagayoko fédération na n ye directeur technique adjoint commission fana kɔnɔ n ye entraîneur national ye fédération na n ka garade centre noir 6e degré min b'an fɛ yan o de ye Didi tun ye stage boloda semaine 2 baara o stage kuncɛli baaraw de b'an fɛ yan bi stage min kɛra volley 2 kan min ye Tawo international ni Kombasanda stage ninnu bɛ kɛ ni kun dɔ de ye a ka ca la san o san fédération bɛ championnat nationaliw kɛ bon a championnat national ligue bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ a kɛnɛ kan bon ni championnat in bi surunya ligue bɛ championnat préparation min kɛ o b'a préparer
stage de ka stage international kɛ u ka combattant kunna o kɔfɛ ka sɔrɔ ka combattant labɛn ka taa digiw ta ɲɔgɔn sɔrɔ championnat la. Ne tɔgɔ ye Famara Sanogo, ne bɛ malien de kung fu bureau là ici, l'entraîneur national du Taolu. Ne bɛ Taolu kɛ mɔgɔw kun pour que ta commission internationale là. Bamako Ligue est s'agit de réorganiser au niveau du comité de Bamako, ka s'agit organiser pour que bɛɛ bɛ se ka don a kɔnɔ, pour que compétition labɛn la, pour que athlètes bɛ se ka former cogo min na, pour que ka se ka des règles internationales programme la cogo min na. S'agit ni Bamako dɔrɔn de ou bien yɔrɔ wɛrɛw b'a la de? Bon yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw b'a la, même Kaikaw do o b'a la parce que a dalen non bɛɛ lajɛlen ninnu bɛ se ka kɛ mais comme Bamako de ka surun. Bon, il va se déplacement avec les régions Chamama. Mais des régions de Bala. Notre maître Mamadou Kolo, je suis ceinture noire 4e degré. Né de Bamako Ligue directeur technique et Kung Fu là, mes 2 meilleurs comme copie. Mes stagiaires Kuncheli de là, mes remise de attestation de là. Donc stage de Boloda et prévu flac. Combat ni on a prévu de no Etaoui. Donc rive gauche ni rive droite là. Donc en mode Kuncheli là ou la reine. Cérémonie de remise de diplôme de Béouladaina. Diplôme nous n'a pas d'obstacle avec du bon, diplôme nous n'a pas follow besegi kana on est barakona là parce que diplôme nous est chéria de donataula na fola kama ko bene prévu une kabala. Donc a diplôme même nous boulot ou le wele ou le naké bon en même temps candidat au RFN chéria do boulot sumo ko se ka donc a fo ou nana ni baranke ko papier sera là au reflani fajina mo keme fla ni mo bi kononton ni duru o de participer là diplôme kan do lu bela jelinema comment ni taw fla farale nyonga ne to Kande Kamara ne kinfu kala ni kangava comité président ani kulukoro ligue vice président akilina muni se Bamako ya o ligue ka stage mun temena ku bena remise ke anana ngwamena nsinjo keneka parce que munye directeur technique bi neka dangane tundo net takale ale nana directeur technique ala mais arbi ambe ka baraka nyogon fe sou anitle Bamako foite inte bomun kalama ya kulukoro ka ambe motivation fin na parce que ani Bamako ko ambolo be nyogon bolo ka baraka art martiaux surtout kinfu en particulier anafaba doyo parce que abe je nyogoya ni keleya abode yira ko ni tumi talige kinfu kele ko nyama ko shiralo ya foto mina ni bara mena ba kanga jamana kono ala ga nyeta sabati namborae fana kungolotige wala min kera ko sadaina kuna fonu konugu charlendo bololo sanfela la ka yira ka foko kungolotige la ka minena ngai saka saka luge ka yira ka fo kungolotige la ama minede ayira ka fo ko mi kungolotige la no be talige agibu bagayogola ani mami no tumi ga shinyongo fe kungolon tigelen ko fa ale ko ni bolla kana Bamako saka saka lu kera ni ngana o ma ko fele ni go mine ya saka apira tige dama Mamadou Brema Jara ale ba nyefo yanga lame ne toko Mamadou Brema Jara o be ngule ko MC Chefarchi nye fana CDR président mi ka fo ngule tige laba min kera le 2 août en fait fana no atigi amamine mo mamine ka fo ko ni ngule tige lai petini mun ngule tige la no ya agibu bagayugo ani mo min kumeshi o de minena parce que ayo kuma ga min fo famo nyana o de ato aminena folo kata asege ani kungolo tigala minena o te kelen ale minena ka da dalu jumenga ako domina kungolo betige ale kume sokono na adu sokono ale be da vrena koro petini o be da chian kono fe ako kale de kungolo tigala na tolay bese bubulo troshi bubulo ku ka mobili jolembe kerefe o ale da yelen ka bo ko ale kulela o ale mogoma ale mangame ale fene bulla ka mobili ta ko kata o atali mungara petini sudona ale ko ka janajaw ni fon bele jilenke ako ale mayi fo angati de nana do sa famo ko fara nyogonga ka wuli Bamako progrès ya nyiniga ko yala ko ubala keni agli ta nyogon fe ako kale na agli be nyogon fere ko mécanicien be fin nogolendo u be fini farale do ko yala ulu fene fato wa ko ale fene ko segene bale la ko ta kale se fato o ko muna eni mogo mi meshi iteridu Bamanju nana kama kana kubina la afaga e maseka la wuli e bula to kumna e maseka la wuli ko fo erere be kala to fo o fagale e bula asudon kera imana fembe kera kimana o ko bo antise ke blati e munu nana ambi bleka seka do ka ke e kan uluka kola o mogo mi milelembe ama mine ko kungulu tigala do de ko ako kai fendo de apisi do de ko de besena progrès kuma min fo anyana o ye nini o ba yira ka fo mi ka fo bololo kan tienta la bi tienta la chini anga kungulu tigala an rebe ka la nyini jiama ko fara ankan anga kungulu tigala anga mine ka di fanga tigala moma ni to talge Mamadou Brema Jara la fana MC aya foto ko mina fana kungulu tigala ala ka do garsegala absaka mine to ko yamina namborae
an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taga Niger jamana kan. Bingani wale dɔ kɛra Niger jamana kan tarata tɛmɛnen na o kɛra sababu ye ka sɔrɔlasi mɔgɔ 16 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na. Jatigɛ wale in kɛra Boko Haram kɛlɛcɛw fɛ. O waati kelen la Niger marabagaw bɛ k'a ɲini maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila k'olu ka segin ka na. N'an bɔra na an bɛ taa Afghanistan. États-Unis kɛlɛbolo ye mugu jugu dɔ fili mobili dɔ kan o kɛra sababu ye a kɛra Kabul pankuru jigi kɛnɛ kan maa dɔw kun bɛ kɛnɛ in kan minnu bɛ k'a ɲini ka bɔ Afghanistan jamana in kɔnɔna la jatigɛ bonyana kosɛbɛ. N'an bɔra na an bɛ taga Kongo jamana kan Kongo dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Beni jatigɛ walikɛla minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko ADF olu ye mɔgɔ 19 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na bingani wale senfɛ ka maa dɔ u jogi a kɛra juma don ADF jatigɛ walikɛlaw fɛ. N'an bɔra na ma kuncɛ ni Burkina jamana ni kɛra siraba kansɛrɛ min kɛra Burkina jamana kan ka maa caman jogi ka maa caman bɔnɛ u ni na siraba kansɛrɛ k'a bonyana kosɛbɛ maa dɔw nɔ minɛlen don ni waati in na olu bɛ kiri ka bolo kan. Karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni tun dɔ ye. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na fɛn fɛn an ka jamana ni diɲɛ jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ siraba kasara Ala ka nɔgɔya don a kow la.